Bi sibiri don ye utokalo tile 23 san 2025 Bamakɔ TV jabarani filɛbagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni senfilimaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la ka kɛɲɛ ni min ye biennale ba min n'a kan ka kɛ Tɔnbɔkutu min ye desanburu kalo tile 18 ka taga bila min ye a tile 28 na. O ɲɛbila baaraw olu bɛ sen na. O de hokumu kɔnɔna la o ko labɛn jɛkulu min sigilen don n'a bɛ wele ko Commission nationale d'organisation ayiwa olu ye ɲɔgɔn ye min ye jumadon utukalo tile 22 san 2025 min ye an ka seko ni dɔnko minisiriso o la. O siratigɛ la a bɛ ye k'a fɔ min kɔni ye sigi in yɛrɛ ayiwa a ɲɛ minɛnen tun don min ye Muhamadu ni bɛɛ b'a wele ko Kumbuna Jara ni ale yɛrɛ ye minisiriso in o secrétaire général ye. U kɔni y'a yira k'a fɔ nin ɲɔgɔn ye kun tɛ dɔwɛrɛ ye biennale min n'ale kan ka kɛ Tɔnbɔkutu san 2025 min na baara minnu sera ka kɛ ka se ka o baaraw da jira ɲɔgɔn na ale ni baara minnu n'olu kan ka kɛ yaasa min ye ko in a bɛ se ka kɛ ko wasalen ye cogo min na u bɛna halisa u fangaw fara ɲɔgɔn kan yaasa min ye biennale a ka se ka kɛ min ye ko wasalen ye Tɔnbɔkutu. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. Cakɛda min ka baara bɛnnen bɛ sirabakan koɲɛw sabatili ma ni o ye ANASER ye. Olu ye u ka lajɛ tako 29nan kɛnɛ sigi ni o ye session ye. Kunun jumadon n'o bɛnna utukalo tile 22 ma san 2025. Min ɲɛ tugulen kun don an ka ministre des transports fɛ ni o ye Madame Danbele Madina Sisoko ye. Ko ɲɔgɔnye ninnu kɛra sababu ye ka se ka cakɛda in ka baarakɛdenw lajɛ ka kɛɲɛ ni san 2025 baara kunfɔlɔw ye ani u bɛna minnu boloda don n'a nataw la. Burkina minisiri ɲɛma ni o de ye Rim Talba Jean Emmanuel Ouédraogo ye ale tun bɛ min ye an ka Mali la yan ka kɛɲɛ ni brigade citoyen ayiwa ale ka sanyɛlɛma ɲɛnajɛ tako 2nan ye. Brigade citoyen ale yɛrɛ dabɔn bɛ min kama an ka sifinnakaw olu bɛ se ka kɛ sini makɔrɔba ɲuman ye cogo min na an ka sifinnakaw olu bɛ se ka kɛ min ye misalina ɲuman ye cogo min na an ka sifinnakaw ayiwa jigi bɛ se ka da u kan cogo min na sini walima sini kɛnɛma jamana ko la o de siratigɛla min ye Burkina minisiri ɲɛma ye ale nana an ka jamana kɔnɔ a bɛ ye k'a fɔ ani min ye Mali minisiri ɲɛma général de division Abdoulaye Maiga ani o ye ɲɔgɔn ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an ka jamana ɲɛma général d'armée Assimi Goïta ani o fana ye ɲɔgɔn ye. Nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye jumadon utukalo tile 22 ye san 2025 ayiwa a ye i kunda min ye Burkina Faso jamana kan a bilaba jamaw la Mali minisiri ɲɛma général de division Abdoulaye Maiga ale tun bɛ o kɛnɛ kan fo ka taa se min ye an ka maraba jɛkulu caman ma fo ka taa se min ye Burkina ka minnu fana bɛ n'olu sigiyɔrɔ bɛnnen don an ka jamana ma. An bɛna an ka kunnafoniyaw kuncɛ ni kɔkan kibaruyaw ye ka kɛɲɛ ni kɛlɛ min bɛ Rwanda jamana ale ni Congo Kinshasa jamana cɛ min ye lamɛrikɛkaw olu kɔni bɔra ayiwa min ye diɲɛ tɔnba Nations Unies kɛnɛ kan k'a ɲini Rwanda jamana fɛ a ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ a ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ min ye Congo Kinshasa jamana kɔnɔ ka se ka olu bɛɛ lajɛlen labɔ cogo min na Congo min ye mugukan o bɛ se ka da cogo min na wa a y'a ɲini min ye Congo Kinshasa jamana fana fɛ bɛnkan min fana bɛ yen ayiwa n'o taara min ye jamana fila ye ni ɲɔgɔn cɛ min ye Congo Kinshasa jamana a ka fɛɛrɛ ni dabali fɛnɛ kɛ min ye o bɛnkan sɛbɛn o ka se ka labato. Halisa lamɛrikɛkaw u kɔni y'a yira k'a fɔ min ye Congo ayiwa Kinshasa ale yɛrɛ tilebiyan fan kɔni fɛ k'a bɛ ye k'a fɔ min ye fagalijugu ko o caman de kɛra yen nɔ o yɔrɔ kɔni na wa halisa a y'a ɲini ni jamana fila fɛ min ye sigikafɔ min n'ale bɛ sen na Doha ni ale yɛrɛ ye Qatar faba ye k'o sigikafɔ ye k'o ka don ba la halisa yaasa bɛn ni kelenya o bɛ se ka sabati cogo min na ni jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ. Niger finitigilakaw bɔra ka kunnafoni di kɛ jumadon utukalo tile 22 san 2025 k'u ye Boko Haram ayiwa ale ɲɛmaaba dɔ k'u ye o bɔnɛ ale na ka sababuya kɛ min ye Niger jamana maaw ye k'u ka kɛlɛkɛ pankuru dɔ ale kɔni ye mugujugu kɔni jigin Boko Haram ale ɲɛmaa dɔ kɔni kan hakilina jiginna a bɛ ye k'a fɔ Boko Haram ale ye bamaci jɛkulu ye bamaci jɛkulu min n'u ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka maa bayirika caman de faga Afiriki woroduguyan fan jamanaw la. Ni de bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni senfilimaw na aw ni ce aw ka ɲɛma dali ani aw ka kulomajɔw la
aw k'an bɛn don n'a nataw la.